Salma Academy. Academy Shink. Ne bɛ n da don I da la. N to yen sa. N bɛ taa sugu la ka. N bila e yɛrɛ de kɔni yɔrɔ kulu de ko I ka na n sama u ka pate na I ma sɔn ni. Wala n nana de wala ye sugu. E bɛ se ka taa ni fɛn jugunin ta cogo di ka na bila ne ka ko muso ala sa aw ɲɛ tɛ ne na. Ne ka wari dafalen ka di ne ma dɔrɔn. E ka wari bɛ sɔrɔ wala. E la ka wuli. Angle. Wani. Sugu le mai. Anga no. Ai ko bote. Ni te mo bote ba. Ni wa ya na ngo da me. Ko ba la bata. Iya ki ko budila. Ame yo mai ka. Awo na ga ni woni. Ko aka di ko ni. Sino to na ta. Ibadan. Ne ka suma ne ka sema Kulu wi jofo kuri ni ka pararo patron te jogona de o tɛ ni I ka muso de bɛ ka kɛlɛ wuli so kɔnɔ su man di tile man di hali ni fɛn ni galama tigɛ ɲɔgɔn na o ye barawu de ye I jofo ko yala la gosi tila de o tɛ sa a ja ko ni yɛrɛ ko na fili I dun te do fɔ I muso o bɛ ɲini k'an faga ni fɛn tɛ ni fɛn ni galama tigɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn o ye kɛlɛ wuli tiɲɛ o ye kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ o kɛlɛ o t'a bannen koyi n ko Umu de ye dilan tigɛ na dilan kulu ka dilan tigɛ la a ye dilan tigɛ na tiɲɛ na o ye n y'a kalo 5 de a dɔn o ye wulu faga la kuma jugu dɛ n bolo b'a da kulu tiɲɛ na I deguni non I deguni ti sa mais n ka kulu ne ma fɛn dɔ faamu e ka ni aljinɛ kɔnɔ don n'a jahanɛmɛ kɔnɔ don a teliyara dɛ k'i to aljinɛ kɔnɔ dɔrɔn ni ka saki ta ka t'i cun jahanɛmɛ kɔnɔ ten ni mun kuma sugu ye dɛ non mais n b'a fɔ cogo di mɔgɔ bɛ se k'i to aljinɛ kɔnɔ cogo di ka t'i so ko ko t'a don wa ayi ko ta tɛ sa kulu mais ne m'a fɛ yen k'a fɔ ko kɛnɛjɛni bɛɛ tɛ bɔkɛyɔrɔ ye I ka nin manamana ko nin man ne ayi n'i tɛna se k'an dɛmɛ kana nin sugu fɔ n ni n ka dusukasi to ɲɔgɔn na ne b'a dɔn I bɛ se k'an dɛmɛ nka I bannen don ayi manamanakan fo fosi de ma fɔ yan nɔ a fɔ ne ma kuma sugu bɛɛ fɔ e kulu ye ni yɛlɛ bɔnna don kulu I jɔ sa ni yɛlɛ bɔnna don a fɔ I fɔlɔ de m'a daminɛ o waati ni sisan tɛ kelen ye o ayiwa a dun filɛ nin ye bolo nin dɛ a ka ɲi ayiwa baasi tɛ k'an bɛn don dɔ ayiwa baasi tɛ awɔ ne bɛ taa I bɛ Umu fɔ ye ani I bɛ Fana fɔ ye awɔ n y'a mɛn walayi ne y'a fɛ depuis a don fɔlɔ k'i kana ninnu to Bamakɔ bi bi na gɛlɛya mun bɛ jamana kɔnɔ muso fila a kasa na ci da o I ka nin Umu jamurunin a na ci da I ko nkɔyɔ Musa ala sa mun filɛ I jɔ Musa yɔrɔ kulu de ko I ka na n sama pate la I y'i ban ala sa man ban sa n ko ɲinɛna de wala ala sa a fɔ I bɛ ka sama de kɛnɛma mɔgɔw ma fana sa ne bɛ se ka fɛn san ka di mɔgɔ ma k'e to yen cogo di I ko ten walayi Musa I tɛ taa ten sa I ye dɔɔnin kɛ dɛ ala sa I jɔ n ka dɔɔnin kɛ sa e b'a dɔn ne ka k'i fɛ e kɛrɛfɛ sanga na waati bɛɛ o ka di ne yɛrɛ o ye tiɲɛ ye nka I fana kana ɲinɛ k'a fɔ ko ne furulen don I tɛ ne muso den ma dɛ ala sa jarabi ka sira foyi t'o la o ye tiɲɛ ye n'o de y'a to ne ye dilan tigɛ Kulubali la o tuma na an ta y'an ka ko ye walayi ne kɔni ne tɛ e Musa ni mɔgɔ sire jɛ ne taara ne t'a dɔn n b'a kɛ cogo min koyi ala sa kana jɔrɔ o la ne tɛ taa k'i to abada ne kelen jarabi ne ka diɲɛ ani ne ka lara Musa I tɛ taa jugu sago musokɔrɔ in na kuma sera dɛ pourtant tiɲɛ don koyi wa muso in a sɔmin ka jan kojugu taa Musa I ka fugulan ne yɛrɛ tun bɛ ɲini ninnu bɛ bɔ yen o t'i ka téléphone ala
Tiens, oui. Awɔ. Ne Musa. Fana, fɛngɛ Umukɛ k'a kuma ka histoire leçon deuxième guerre mondiale a kuma o faamu n b'o de ɲɛf'a ye wa Fana ne ko n'i ye o kɛ sugu la Wallahi fɛn min jogo kun bali la ni jo bɛ kulu bali la ni ko k'i ɲɛ tɛ tɛmɛ muso kan kɛ wallahi dɔ b'a bila wari ko k'a kun bati ɲaga de b'o la ɲugu t'o la